Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atahiril mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجبر أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين. وبعد أيها الأخوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم تشاتك مندمو أمي تغنيني على فاما فيك بشتانة تورما كازيزي نوالا دا سنمينا نا الله سبحانه وتعالى تقبركي كانغا جونيا أنانغا لافو أنانغا فندمباليا كو جيرا ألالا كستيكي مساكا سي أناكا دمي كو نينافي nambaro la ami dugo ke anga sababu nyumai algraba sallallahu alaihi wasallam nyana dalima Allah subhanahu alaka kirake kana siratike hera fitini ni apmaba sababu ye kasi aka joma assalamu alaikum sallallahu alaihi wasallam ya kan nyina ma yake obaralla ya sako beke fo setiki masaka wati dafara alaka nyana ma ansaka sara Allah subhanahu ya nyina ve kwanga ka nyuma ndona wiye kwale alabe nyuma ndona fe kwanga duko sama alaka rabbama abifo de ma donne makana ko as-salatu ala nabi ka duko sama alaka kirama ami duko alaka rabbayi na duko ka yere yoro ami duko ke aka tamashan varawiye aka nganawiye aka sogmada ni ngana mununga sogmada bena sahaba chama ana musamma o kera ala fe o kera kira fe yangara mo deme nunni anu kan na fole ni dine imbaralla abi wajibi an gomo ka an nyemo ka juru nyuma wala nyumando ka sarani du ko wi ami du ko ke alkala jinya zana mawni ni amboro lambi sey ka du ko ke angara moko sodu nga san mawni alaka kira tara ka somo to ambulo alaka batara ka du to ambulo ko du jira du to chela afoma ko horonya afoma ko salamiya nyuma afoma kangara mako horoma ko shili aka dembela atale ko anga ma nyamawu alhamdulillah rabbil alamin uyo sabatu balono ka ufatura oka koma hakilima be aka kango sabati ka balo aka ka fatu aka namoro lambi duko ke alisalama chema ana musuma tobbe ka salama fo ko krakara ni salama fo barka ayo fo krakara le ka dugo ni salama fo ni zikira ina an zikira assalamu ka baradenya ayo hukmu kono anji kan salamu law ka zama duko la insha Allah ta'ala nu yake anji kan alala abin mene bal assalamu ittaqullaha fima amar ayto nga janga sira Allah subhanahu wa ta'ala kan nya akay yamar yakola na ala fama ko nga minge assalamu alaikum mandemu ay to nga zeko ke o kelila wantahu amma anhu na hawa jar na lo sotara ko nga minto ay to nga zeko ke o tolila ninye la dirka dakurnya flaye abe anga wala daw bela jele nye felala je an la harab soroni ay kabru konna lafiya bi soroni ay ne maminye aywa e cesere ala nya fa yimbe sega ka no tige jonye horondugula ala bi sobe ko sega tama horonga
o b'a minɛ ka dabada ma balole wa fatule o b'a kaburu ziyara hɔrɔn bando la Allah subhanahu wa ta'ala ye ladiri ye ala mako ko b'a ka jɔn na jɔn min sɔnna ale ala la wa alamu waffaqani Allah subhanahu wa ta'ala ni kuma ɲɛbila kuma tɛmɛna alislamu alakabatigi mandenw n b'a fɔ k'a dɔn n bɛ setigi masa deli Allah subhanahu wa ta'ala k'an bɛɛ sababu ma kɛta ani fɔta la an nana jalasana ukhra fawqa al-minbar al-fiqh al-maliki an sigira ko kura minbar fiqh maliki sanfɛ maliku bon an se ka kalanbulon kɔnɔ dina tasira kɔrɔmɔw u ka yamaru anu ka ayiwa baaradenya hukumu kɔnɔ maliku bon an se ka fiqh dɛmɛni kama tawhid ash'ari dɛmɛni kama sufiya tiɲɛ dɛmɛni kama an faw ana mɔkɛw minnu dara alama taara alama o de kan minnu bɛ balola bi u bɛ balola o de kan alakaraba ka du sirifew katiba a fɔlɔ ma fɔ a laban ma a bɛɛ ye diinɛ baara min kan alisilamɛw ni y'an sigilen ye y'an sigira k'o de fɔ alisilamɛw ye a hajata lana ila jadidi kura tɛ anw bolo jango an k'a di maa ma alisilamɛw o foroba baara hukumu kɔnɔ an bɛ ŋaniya jɛlen ɲini silamɛw fɛ ka ɲɛsin an ma ka dugawu ɲini silamɛw fɛ ka ɲɛsin an ma ni y'an sigilen sigi 201 na ala sɔnna cogo min na a dayɛrɛ la hɛrɛ la an bɛ setigi masa deli lahul hawlu wal quwwatu kulluhu se dakene ye ala ta ye ala k'an dɛmɛ f'a ka dacɛ kayira la wal kalamu yawma insha al mawla jalla sha'anuhu ni setigi masa sɔnna bi kuma denkura bɛ ngɔyɔ la bi ye walada kɛrɛnkɛrɛnlen ye a walada tɔgɔ ye ko alwataniyatul haqqu fasoden ɲumanya yɛrɛ yɛrɛ fasoden ɲumanya tiɲɛ ngalon ni namara tɛ min na a sera sa fo ka o fɔ alisalamaw ye kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna k'o fɔ malidenw ye kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna k'o fɔ silamɛden bɛɛ ye i k'i jija i ka kɛ ten i faso la kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna k'o fɔ fasoden ɲuman bɛɛ ye hali ni tɛ silamɛ ye i k'i jija i ka kɛ ten i faso la hayisuma kunta i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ darsun khasun li wal kafati abna'i dawlatina ni wala da kɛrɛnkɛrɛnlen ye ayiwa kelenya fasodenya kelenya kama jamanadenya kelenya kama an ye nin kɛrɛkɛrɛ ka di alisilamɛw ma ka di fasodenw ma hali minnu de alisilamɛw ye sabu ala y'an jɛ faso la n'an ye faso kɔlɔsi an bɛɛ bɛ lafiya nasalullah subhanahu wa ta'ala yan'an ka don walada in na an bɛ ala fama deli an yasharaha sudurana a k'an dusukun dayɛlɛ wa yuhabbita man taqana a k'an dalanɛ sabati wa yuwaffaqana sawaba fi jami'i ma naqulu wa naf'alu lima yuhibbu wa yarda fɛn bɛna bɔ garibukɛ da an bɛ ala fama deli ala ka sabati a ka bɛn ale ala dɔngɔ ma a kana kɛ yɛrɛjira kama a kana kɛ yɛrɛmɛn kama a kana kɛ faamaw ɲɛda kuma ye a kana kɛ fandanw dungɔ fɔ ye a ka kɛ ala n'a kira dungɔ na nin de ye garibuka bɛ min ɲini nin walada in na wa huwa waliyu dhalika wal qadiru alayhi ala subhanahu bɛ se o la wa ala de ye o tigi ye ikhwani fillah n balimaw fasodenw a to an ka jɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka kuma ɲɔgɔn fɛ ala subhanahu dugumakolo da ala ta don kabakolo ye ala subhanahu ta ye a ye bunadamadenw bila ani ɲɔgɔn cɛ an ye ala subhanahu ka jɔnw de ye an de b'o la ka kɛ foyi ye an karamɔgɔw taara ala ma kaban kira 113 bɛɛ taara ɲuman ba 24 bɛɛ taara minnu tora an bolo sisan o ye kiraw ka ambassadɛriw de ye o ye nabiɲumanw ka ambassadɛriw de ye minnu bɛ wele ko kalanbaw ani kunfin jɔna olu la ni nafolotigi ɲagara ka nafolo la ka banga olu lamɛn ni faama ɲagara yɛrɛ la ka fanga na ka banga olu lamɛn a bɛ tiɲɛ a dilali fura tɛ dafɛn bolo bilen o kuma f'an ka kuma ɲɔgɔn ye bɛɛ k'i ka kɛta dɔn bɛɛ k'i ka fɔta dɔn bɛɛ k'i danyɔrɔ dɔn n'o kɛra ɲɛnamaya bɛ lafiya n balimaw alwataniyatul haqqu fɛn bɛ wele ko fasodenya tiɲɛ fasodenya yɛrɛ yɛrɛ musalaha tɛ min na hiya hubbu islahil watan o de ye ka kɛ faso ka ɲɛni fɛ faso ka maslaha bɛ diɲɛ fɛn fɛn na faso ka hɛrɛ bɛ fɛn fɛn na
aka sɔrɔ o de bɛ e dusukun na wa i ka baara kɛmɛ o ka ta ɲini ka bɔ a la maa bɛ ta ɲini o nka i b'a ɲini k'a sɔrɔ faso ka kow b'a cogo la i b'a ɲini k'a sɔrɔ faso ka hakɛ ma buruja nka ni ta ɲini min sera faso ka hakɛ burujali ma dɔnni dalannen ko ka f'i ye n balimakɛ n balimamuso k'i bɔra fasoden ɲumanya hukumu kɔnɔ daden cɛ ka ɲi i la ka tɛmɛ kuma kan suna ka ɲi e la ka tɛmɛ kunu kan e ka kunu ani ka kuma damaro no wa halakun lil watan o bɛ faso ka maaya de ban an bɛ ala deli ala ka nafa cogo ɲuman di ayiwa fasoden cɛman ana musoman bɛɛ ma wa sa'yo fi khidmatihi fasoden ɲumanya tiɲɛ o de ye ka taama faso ka baaradenya na i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ wal wataniyu kullal wataniyi n balimakɛ n balimamuso fasoden ɲumanya yɛrɛ yɛrɛ a danyɔrɔ man yamutu la yahya watana cɛ min labɛn bɛ ka sa jango a faso ka jɔ muso min labɛn bɛ ka sa jango a faso ka jɔ wa yamara do litasahha ummatu cɛ walima muso min labɛn bɛ ale farikolo ka bana jango faso ka kɛnɛya jango faso jamakulu ka kɛnɛya o t'i ka fasoden ɲumanya ye tiɲɛ ye o kuma almuwatinun fasodenw intabihu lima aqulu wa'u a y'a hakili da yɛlɛ n bɛ ka fitinin fɔ a ka diya k'a faamuya kana fɔ ko abdulahi kunta bɛ ka kuma a y'a dɔn ko nin ye ayiru fasoden ɲuman dɔ ye mɛ denmisɛn don a bɛ ka kuma ni dɔnnibaaw dala ne ye dɔnnibaa minnu b'a minɛ kiraw la kiraw b'a minɛ alahu subhanahu wa ta'ala la n'i ye kodɔn cogo o cogo i bɛ dan olu la n'i bɛ fɛ i ka du ka jɔ i tile olu ka fɔta ma n'i bɛ fɛ i ka jamana ka jɔ i tile olu ka faamu ma n'o kɛra a bɛ ɲɛ bunadamaden si ye waati kunkurunin de ye n'ala mako jɔra a la a bɛ ban k'a jira i la k'i ka faamu n'i ka fɔta n'i ka kɛta o tɛ foyi ye ala fama ta kɔrɔ n'a mako jɔr'i la don min i ka baara bɛ jɔ o tuma i to an ka hakili sɔrɔ an k'an tile ala fama ka yamaruw ma nin kuma ninnu tɔmɔna o rasikhunɛw nɔ na minnu ni o kumana n'an y'u lamɛn an bɛ lafiya fasodenw ala inna lil watani ala abnaihi huquqa n b'a fɛ cɛ bɛɛ k'a dɔn muso bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko hakɛ bɛ faso ye a den kelen kelenna bɛɛ kan na fa kama la yakunu la ibnan haqiqiya ayiwa den ti kɛ den hakika ye cogo min na hatta yaquma bi wajibi al ubuwati fo a ka jɔ a fa kɛrɛfɛ ka jɔ ni ayiwa a masa ka masaya hakɛ bɛɛ ye den ti kɛ den hakika ye fo a k'o kɛ cogo min na fa kadhalika ibnul watan faso den fana bɛɛ ten la yakuna ibnan barra a ti kɛ den ɲuman ye ka ɲɛsin faso ma hatta yanhada bi a'da'i khidmatihi fo a ka sɔn ka wuli ka jɔ ni ayiwa faso ka baaradenya doni giriw ye ka doni ta ka bɔ a ka musokɔrɔba ɲuman kan na ka doni ta ka bɔ a ka cɛkɔrɔba ɲuman kan na wa yadfa'a an himahu almu'dhin n'a ye maaw ye ko minnu bɛna faso tɔɔrɔ a ka jija ka don olu ni faso cɛ jango faso ka to a cogo la jango faso ka lafiya wa yazuda an hayadihi almudallisin maa minnu bɛ ayiwa adamadenya birifini biriw yɛrɛ la ka sɔrɔ waraw don n'a y'o jamakulu ye ka ɲɛsin faso ma yanni u ka faso farafara shazara mazara ka tigɛtigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na a ka kan ka don olu ni faso cɛ jango ayiwa faso ka to a danbe la faso ka lafiya n balimaw fasodenw law kana alhalu hakaza n'a sɔrɔla ne t'a dɔn ko dɔnnibaaw de b'a dɔn ko nin de ye sira ye ko nin de ye kɛta ye ko lahalaya de ye nin ye qad ashrafa watanuna alyawma ala alfitnati illa in ra'ahu allahu wa hama an faso ba maliba a surunyana fitne na bi fo ni ala donna ni fitne cɛ nka an jigi ka ɲi ala la rajauna fillahi akid an jigi ka ɲi ala la ala bi don mali ni fitne cɛ mali jamana ŋanaw ye kɔlɔsi minɛ yan u ye halawatiw kɛ yan u ye halwaw kɛ ala ye yan u ye ala deli yan ala sɔnna u ma wuli ka bɔ o dugɔjaabi sigiyɔrɔw la fiyewu f'u ye faso ye fɔ ala ye an jigi cɛ ka ɲi o su kɔrɔw la o ɲɛnɛma minnu fana bɛ balo la an jigi cɛ ka ɲi u ka duguw la mali bilama cɛw b'an ɲɛfɛ an jigi ka ɲi u la insha allahu ta'ala fitne ti jamana in tiɲɛ k'u balonen to nka sariti ye min ye n'an ye koto u ta la n'an ye u lamɛn o tuma silamɛw n'a ma ɲɛ ko faso y'an bɛɛ jɛ ye
بلجلك كني سكونيك على هذه وصية مني لكافة المواطنين نيجر بكفنا السكوي كدي فسدي كما أنا مسماما ليهلك من هلك أن بينا نمين بفلي أكفلي كسر تشجير الله نمين ببان أكبان كسر أن تشجير الله ويحيى من حيا أن بينا نمين فنا بسون أكسون كسر أن تشجدام angaya siki ya chena benye na sereka movo ayo bukan fatule ko atika nyina amba zekoke wallahi alba'ithu والسبب الوحيد في هذه الوصيه فمن يمبلا ني ndakurnya flyna jamana mbila ma nene nyere fle amizanena mbaye nga dogon ko jugu kada ka nye demisanyi mbaye nga dogon ko jugu kada ka doni ma labolike nga chokorba ye dana ya danga Allah subhanahu wa ta'ala ngana wi dana ya danga angat le dina nyemo wi dana ya danga groupement de leaders spirituel musulman di Mali bureau la Cheikh Samson Madan Haidara na jew wi dana ya da anga kambla shuunu diniya kuna koko bina dine to ala ko nganze ko ke ala o to ko kele de salama farla aywa jamana de farla nyonga ho conseil islamique sigi tola jamana kundi ka yamaru kono salama bele jele ka jena ka yamaru kono 2020 ina ya dana ya danga kokura o choko kele la kanda biro de zulemana o ba wajibi yanga aywa dina nyemo ya dana min danga ko nga cin deme hayso makunna angara je yoro o ba wajibi yanga ni anani nywana tlebena nanani nywana do bena azako e fitini mi angoke la dilkan ala thalatha qawaida nya jojo se zabadeka ajose folo asababu fi fasad alwatan fasodun sababu jumenye fasoche beki jako famya joseph lana wa aina sabilu ila islahi ma fasara min alwatan sira jumenye min chena akasagadla ladilka ajose zabana na laba wa man humul hamiluna li hadhihi almas'uliyah al'uzma fi alwatan fasayfa nabi jonu nye ni nimbaray ala ya akke jonu de tay ala ya doni da jono nguna nolu ka nga wuli ka jokata fo ala bi son obolo faso dambe bi sekama faso bi lafiya nolu dona ka ba mawla apma beba mawba forba jama ba fam ko betatigi anga ka faso lawo faso nyambele jele tay anga kuma una fo bawdo ko na nyena bo bawdo o Allah subhanahu wa ta'ala kay kunu obito kella bi washini obito sena yani beyi bon abaka ni bete abba noni chey ni beyi bo i bon asoboli keneka ni bema ke aso kerke sodonayi a chene bitaya de wala Allah subhanahu ya di mamuno ma fanga yele tu oluka ko lu jira mawla ka fo mataw ye ko sabali ayato nunu mbula ka nunu lame ni Allah sona insha Allah ta'ala o be bonanye wa ala biso aywa o dakuri o jose volo sababu minye faso chen anda aywa anda foka chena pew nganga gele sababu alhamdulillah rabbil alamin gele mbanda la chukuna be yoro chamana sababu be kungelenye ala fama manne ka manjava ta'ala allah anzalika ulwan kabira ala kabuma ayanye fanya alquran chen tigila allah subhanahu wa ta'ala alquran na fasadun ayat luma jo ako zahara alfasadu fil barri wal bahri ako ala karaba ma fi mando nye ede kira la baye nam hul koti ni Allah subhanahu wa ta'ala koti afo aywa ummatul akhira afo ummul muhammadiyya ko ne ala ko geleya aywa sanju ko geleya bana juku fandanya juku marabaliya ko ye jien labo jien ye gunvla de jigun ani gele kana kwa ye ogun vla labo kwa ale ala de kote ale ala de nyeba fla bela wale ala de baka fla be koloshi ko be makasabata ay de nasi kwa sababu ta ale ala la de ay kwa be mo ka ketaw de la mo ye minge ka sora ale ala mo blala ko cheni sababu be yende kwa Allah subhanahu wa ta'ala ye geleya siki uka la yuzaqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un ko abi aywa unene uka aywa kolangolo uyeru ye aywa kolangolo munun ziki senga ko Allah subhanahu wa ta'ala ye ngele ya non ziki je fandan nanika
k'u nɛnɛ u ka kolangolo kɛlɛ dɔ la la'allahum yarji'un ko jango gɛlɛya ka kɛ sababu ye k'u seki kana ale ala ma asalama ni ye diɲɛ kɔrɔ ni tile bi ta diɲɛ ba ni kɛɲɛ ka diɲɛ fanda naani n'i y'a ta i b'a ye gɛlɛya ye diɲɛ labɔ a tɛ ala la de a bɛ mɔgɔw ka kɛta de la n'i ye dugukolo lajɛ bi kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna anw fɛ yan sariya burujara fo ka fɔ a burujara bɛɛ b'a tigɛ k'a dajɛ i yɛrɛ la k'a k'i sago ye n'a dajuru bɛ minnu bolo n'olu y'a kɛ jagokun ye ni minnu fana bɛ na a ɲini n'olu fana ni surafɛn nana k'u b'a san a bɛ feere dɛ sariya burujara fo ka fɔ a burujara arakursi jara bɛɛ bɛɛ b'a fɛ ka tɛmɛ sira suruw fɛ tout le monde veut être riche à la fois bɛɛ b'a fɛ ka kɛ nafolotigi ye sɔgɔmada kelen subhanallahi o bɛ ɲɛ cogo di maa si t'a fɛ a ka jalaki ka f'i ye bɛɛ b'a fɛ don o don a duma ka fɔ e de ye o gɛlɛya o kɛra sababu ye a ye dugumakolo halaki a ye dugumakolo kɔrɔ ni tilebi a ye masiba se dugumakolo kɔrɔ ni tilebi ma an ka gɛlɛya belebeleba a sababu fanba bɛ o la sariya labatɔlaw bɛ yen o tɛ ban fo ka taa diɲɛ wuli ngo ka dɔgɔn ayiwa labatɔ baliw kɔrɔ o kɛra kiti dira maa fanba ma ayiwa ladilikan ayiwa jɔsɛ filanan asabilu ila islahi ma fasad min tiɲɛna a bɛ dilan cogo di a bɛ dilan a bɛ tawba ni tubi de ye ka segin ala ma ka dɔ bɔ kɛtaw la n'an sera ka jugu bɛɛ bila k'an dilen sinjiya sɛgira kɔrɔlen la faama ladiriyara dɔnnibaaw ye nata bila cɛw tora cɛya jɔyɔrɔ la musow ɲɛfɛ musow y'u yɛrɛ dɔn musow y'u tora cɛw kɔfɛ ni kɔmɔw y'u yɛrɛ dɔn kɔmɔw ye ka ɲɛmaw bonya ni sifin ye sijɛ bonya nin de kun y'an ka fɔlɔ makɔrɔw ka lamɔ ye ka kɔn hali silamɛya nani ɲɛ silamɛya nana dɔ fara a kan k'a sinsin k'a sabati nka anw ka jamana laban kodɔn kura in o de nana a fɛn bɛɛ fereke ɲɔgɔn na k'a minɛ ci k'a yɛrɛ kɛ o de la i bɛ denmisɛn sifin ye a yɛrɛ tɛ maa danbɛma ye a mɛ bɔ maa danbɛma na maa kalannen dɛ wa jamana ma danaya siyɛsi d'a kan k'a ka kuma foroba kuma na nka a bɛ bɔ réseaux sociaux sanfɛ a bɛ jamana diinɛ ɲɛmaaba t'a tɔgɔ ma k'a nani a bɛ jamana masakɛ t'a tɔgɔ ma a b'a nani fɛn fɛn ka d'a da ye a b'o fɔ basabu k'ale mago bɛ ko dɔ de la k'a ka kan ka kɛ ten e b'a fɛ a ka kɛ cogo min na ne fana b'a fɛ a ka kɛ ten nin fana b'a fɛ a ka kɛ ten n'a tigɛra k'a misɛn a bɛ yebilen o tuma o lahalaya jugu o tile jugu bɔlen o de nana ni ayiwa an selen nin yɔrɔ in na ni ala ye hakili di an ma ko an segira an kɔ rabbul mazalimi a bɛ kɛ fana ko tiɲɛnen bɛ dilan ni hakɛtigiw ka hakɛ segili u ma se dan bɛ minnu sen kan se ka fori se ka bɔ olu sen kan wa tasafuhi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma maa kelen si tɛ se k'a dilan wa tabadul fil ara'i faamaw ka dayɛlɛ ayiwa u ni dɔnnibaaw ka jɛ ka sigi ka kuma u ni kodɔnnaw ka jɛ ka sigi ka kuma u ni hakɛtigiw ka jɛ ka sigi ka kuma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka hakili falen falen ngo kuma ɲɔgɔn ye o ka kɛ bil hilmi wa sabri a ka kɛ ni muɲu ye a ka kɛ ni sabali ye wal ikhlasi tami a ka kɛ ni dusukun jɛlenya ye maliko ka bila fɛn bɛɛ ni sanjɛ dɔnnibaa si ka n'i dogo kana kuma k'a sɔrɔ la taɲini de b'i ka kojukɔrɔ faama si ka n'i dogo ka kuma ni mali kilɔri ye k'a sɔrɔ taɲini de b'i ka kojukɔrɔ denmisɛn si kana na kuma maakɔrɔbaw ɲɛfɛ k'a sɔrɔ taɲini de b'i ka kojukɔrɔ ni nin kɛra ni ala ye nin latigɛ ko sigikafɔ latigɛra bayna ali wa asafili sanfɛmɔɔw ani dugumamɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛra ni ŋaniya jɛlenya ye ala bɛ sɔn bɛnkan bɛ sɔrɔ fɛn dɔ la o fɛn bɛ kɛ bana fura ye ayiwa kɔrɔfɔ laban n'o ye ladilikan jɔsen sabanan ye qad ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala salaha hadhihi al-umma al-akhira ala sɔtala latigɛra a la ala y'a kɛnɛ yɛrɛ ye maa tɛ ala dege nin man de laban n'u ka ko gɛlɛyara n'u ka ko tiɲɛna n'u ka ko ferekera ala y'a dilali kɛ fi salahi ulama'iha ayiwa a dɔnnibaaw ka ɲɛni de la wa umara'iha a n'a faamaw ka ɲɛni de la nin jamakulu laban nin kɛra laban in ka tile a mandenw ni a dɔnnibaaw ayiwa ɲɛna a faamaw ɲɛna ayiwa a jamakulu tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ alka bangalo ni gabali kote wa humul hamiluna li hadhihi al mas'uliyat al uzma olu de ye bi an filɛ dɛngɛ min kɔnɔ bi doni ala y'a k'olu de to ala doni olu de ka kan ka doni ta an dɔw b'u dɛmɛ k'a kɔrɔta jango ka se ka sena ye a seyɔrɔ la olu de ye kuma tigi ye bi olu de ye wulikajɔ tigi ye bi wa sa'irul muwatinin yushiruna lahum birra'i salihi
faso de to bi hakla nyuma ke ka olu deme jamana Quran tlebila ni faso de fefem be ka feka pmani dina nyamaye ni dina aywa dina maye ni islamaye ibi islamiya nyamaye so ho conseil islamique sakere kerengal yana amanyama a Sheikh Sartan Madan Haidara hakla nyuma min bi may bo farakataka ni bi saben na saben ka chama to kan yi ja chama nazara kan yi aywa arab kan yi ja chama ibi ka hakla nyuma nga ka dem bi ala yale de ka edala ne ale pma yoro ne ke bi pma abi fereke de aywa bureau ba bolo deme nyom bala aywa olu bi je ka barake aywa o hakla nyuma nga ni mami ke politique mai wala ma eto kala ngelay olu ka kanga o ka saben fa nyeshi jamana nyemoma gouvernement aywa be muno mbolo be ka damele jamana kontikila fuka saka gouvernement tawma o sabebe no vara nyonga nu yaddugo kabla tabali kono kabla almoro kono ka datu ko adala o be saka sey kana fo dina nyemo yo ko anye fedo bla sok anye fedo chi abe ko me feno no bla be almoro kono ay panga ma nyemo fe ku ka sabali ku ka dayele ho nandurati nyemo be ka pma komo be ka hakilla di uma alhamdulillah rabbil alamin ibaye amita dondoni faga tas anze aywa dangandala opma alislamawu kerngara lenyana faso de che ana muso ademse ana makoro mba fe belejele kadon kad jama'ana al-yawma shay'an 'azimani fevla yanvara nyonga bi jamana ngona fembafla homa dinu wal watan wa dine ani faso de ad-dinu wad'un ilahi dine alaka blali de davenji tate khalaqa lahu as-samawati as-sab'u alayka bakolo wolo vla da dine kama wala araduna as-sab'u aydu bakolo wolo vla fe da dine kama wa man fi hin mamuno be aflani nyonje ala yu da dine kama wa dinu amara bi hubbil watan dine ya nyine kwanga ke anva sofe bi muhammadu sumana bo mal ko bla nyefe bani no kara binye wa himayatihi anil fasadi dine ya nyine kwanga do anva so din cheniche ikira mawo mayebi ni girna chuko kana somali aywa koko fitini nga kar isababula illa inna ad-dina sayfun dhu haddaini ngambilla dil kamin di dina mo maka bopmana ودي دونبو كوكا فني دون العلم الراسخ دو مكان الشيخ العلامه المصطفى الغلايني رحمه الله اكو كونغا دو كو ديني مرودي كو دافلا بالا فإن احسن المنتسب اليه السعماله امروبه مي مولكا تيغال كناي كونو يبارك كتوكو نيمانا كان عونا في الشدائد كو ديني بك دمناني غليا كو بلا ومرشدا في الفلوات كو بكيد ايوا بلاسرال باي كو دالام غولو لاي تتافاندو يرلا واتمي ومصباحا في الظلمات قابك فتنة دبيولا وإن أساء انتداءه أي سله ني بمرو يمبمي مولو نو يا سمان جوجو تشجويا در به أبي توركناي أي ركونا وبغيره أبي سجي كتوركناي أتنانا أب مدينة نيمو دين باركلو تشو تبي مدينة توالبي فسوكا جليالا مسو بي مدينة توالبي فسوكا جليالا نيجي دسكو جيا على نيبالا ngani ye biri dine bloki jukoro ka dine biri firi biri la ka soro ka jamana ko kanye ka soro mago be tanyini de la ni sebe ala fama ye ko barka ben jamana na nyamandi bolo de ala te so ati nyey bolo e be jije ka ketan ala taga be iman hake min soro kono jela boy banve wata ngurendo na bana insha Allah taala shutra le bita alama ninde ye ame faka fitini vo dine mo ye bi wasailul ilami femunu be wele ko kibaru ya charisira wa achayara ni dogo jiji goraka koko ke shufe e jija dugu kana jeda dugu be jeda mai ba so ye journaux la ibaye arajo la ibaye réseaux sociaux save ba so bokera kalama nga enya na kebe ko don kwa dugule do kanyema do ba so mo bora kalama ola dine ka nga bunye dine ka nga shutura dine mangani lebu ya nda fe dine ka lebu amba fe dine nyemo ku sebo ngo nuna dine nyemo ka ma ala jati kama ni gele ya nana dine nyemo ku jo chamanjela ka ma ala jati kama nanye islamia ma nyemo foko barkada ambi chrétien sofla manyama foku barkada fasoka geleya ina matoko ambi bunyeni barkada labandi salamo ka nyama ya soma ningeleya kumbole ujora joromina ambi mani alay andu sukuna yeminge anyaye abena amma ajaranyi kunungo ujora mali jigi koro bi nu mana mali kolo nakaka kunungo hakilma bebo don ngora ya geleya ye mali soro au conseil islamique willa kamin karamo haydara nana au conseil islamique nyema yala bi wajibi anga de anga ka horonyi anga ka islamo ye la harami nyinga ala nyefe
salama ke salama nyu aka nyuma dun ala tola kira tola ala kira na ka jonya ala ya ka nyuma fo qur'an kono fo kan gabo ala satam na haydara nane ho kon se islamic nyema yala ka garbu warla ayon wele ko ngata sura fana dun aka so sebeni ko ka million dan warje de ama ko nga bla salama ko keshula o bara damene ne bicce gele sura shu soro ay wele da ka commission sigi ka chambla ama nyema yala ka million bi haga de fara nyonga amata faso keshula de abwara aywa salama ko dorome de la salama ko garbu warni ayere ya seko faraka ayere ba kede ka jira maula asegera kana million dan were aywa pala de sport la ko ay ninge ka jamana fintikila ka odeme ajira la keneka munu ma fami yolu ko yere jira do nga kodo ba donde ngo nga ka ke warbe ni de la ne ne retara ndam mafenge abi songa sumaya ni ne retai an woni nya famu tende alhamdulillah rabbil alamin bi ale na ka jama de ko chena ko gele min be ko solution ba ala ko fama ko dayele ko hakati ko kana ko dina nyamo ka jo kokoro o ka manilla diriya na yira min tay min o ka di oma ni film be barala ko ka boala ko nga soroka ya fanyi ni nyove ka dugo ke ko faso maliba kwa kuru kata o puma be na ma ambi manyama ashab satan da hajra ba fo ka wani mata ka barkada aka bunya na ka yamaru ya kona na ka karama kona sheikh imam tarawale khutwa min kala abena o ma jarani leader ya omblade en faw yalla mo ko yalla mo la ko diine famuya de beni ka famuya do itake ne rebe ndake ndi nyuku ina yere kana nyukuna aljina tene tay etate la haram se ala fi minga de alay ala boke ambo hukmu de kono ambe ka barako hukmu kono imam tarawore ya manani bunyen karama yi kanyeshi jamana ma kanyeshi jamana diuma ay nyini fe min nyini nimbi jamana bobolola abena ma jaranya shak kontawo aye karam haydara bunyen bara ngona tura ko abena ma ajaranye korfa laban amba fo jamana ti kundigi kela chaw babulo muno mbiste kan jamana nyuana tanjo nga sharti yeminye na yo lame ni toro e mali soro o kore kwale maka jamana diundo na ya ka jamana diundo chawbiya muno nu ya fwaye ko temene zirave ala be sona temeno fa binye korfa laban amba fo fama wiye to buka jalati jamana njo to buka e bara mine de mali kono nga jamana kunungo fwa bi akana nyine dugo ko chawbe ya munu nu ya fo ala bison muso be ya munu nu ya fo ala bison ayolu fara ka fin bela ngaw ka siga ka biro kono na sumana ka sumane becce ka fara nyonga opma sisa salamu sanyi ko gele kera ay dugo ke chrétien sanyi ko gele kera ay dugo ke opma aywa o ka ke aw ka dugo nyini chukuyi fana ala yo dugo mena fanda nu ngama de ngana yoru ya jira kwambe ya nak akadi afambay ondai wana bi geleya on de bi doni fambata doni baw on beya on famo ambeya ambi jamana nyene fe amba suma ne fe ni o hakila nyuma bor awla o wulka jo yerala o konanjiya yerala no kera nanya nyishi alama ala bison ninde ye dakurnya kelenyi garbu kefe ka afawde menayi ka karamago de menayi ka sey ka yafa nyine ala kama kira kama malife ka yafa nyine malidium fe ka yafa nyine karamago fe ka yafa nyine malide che ana musofe insha Allah ta'ala ninye aywa walada folay maliko kunga halibi ne anya nyeda kuraye na ala sanama fenro be boere kono anu bokabla ala kambe sababa ma bolo ko ndima ka ngara mo farko la kambalo netu barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyhi al karim innahu huwa as-sami'u al alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير البشر الياسمي إليا طهاري المصطفى من مندوري أطهير المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيام